Ah Allah. Big gala bari benina. Na fura ndiga mino sa wor poite ne bulu bi. Kuna ma fedeke, kuna shina ma fedeke. Fere fene banano kana, fere fene banano kana ni wori. Lebo. Wori funa ka word ne mare. Gala bari benina bi wallahi billahi. Ne ben ngeto di bi. Pof. Wafla. Nega bisugu jara. Neka sugu jara di. Wafla. To. Na kono kali. Kura. Iti ya samara fale. Ni nɔgɔlen a taa kɛ min kɛ so kɔnɔ i y'a ye o. Ne y'a jɔsi. N b'a fɔ ko ne yɛrɛ k'a fɔ ne mun t'a dun. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Ami. Ala ka sɔrɔ ɲuman. Ami. Wallahi min bɛ lajɛlen. Ami. Ala ka barako ye. Ami. Taga n ka segu nɔgɔ. Ami. I tilara. Non fɛnɛ kɔrɔ pura. Duwawu ban bali. Mais pura don o don ne bɛ dugawu kɛ i ka kɔrɔ. E bɛ duwawu kɛ ne mais ni duwawu de tɛ ka ban bi n'a nɛgɛ tɛ na dun. Wajibi kɔni don ne kan ka dugawu kɛ e. N y'a faamuya Ala ka duwawu minɛ. Amina. A ma ban. Pura ne ka denko yɛrɛ b'i bolo cogo di? E tigi da yɛrɛ don ne ka furakɛli ko fansi la bilen. Ne tora ne de bɛna se ka da don e ka furakɛli ko la k'a sɔrɔ aw bɛ ka min da ne yɛrɛ hakili kɛ yan nɔ du in kɔnɔ. Ne ni hakili yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen. Pura ne ka furakɛli ko ani du kɔnɔna ko n tɛ ɲɔgɔn ye sira la sa. A tɛ ɲɔgɔn ye sira la? Ayi. Ni lafiyalen tɛ n bɛ furakɛ cogo di? N b'o ɲɛɲini cogo di? Pura n b'i deli Ala kama a lajɛ k'i da don ne ka furako la ten. Ne yɛrɛ furu la ne ka furu bɛ ɲini kana san 2 sɔrɔ. Ne ma kɔnɔ yɛrɛ ta jango ko k'a tiɲɛ fɔlɔ. Voilà. Oh. Karamɔgɔ. E labɛn. Awɔ. Ne kun taara n ka fɛn dɔ ta Ayisa ka yɔrɔ la. Awɔ. I ma taa baara yɔrɔ la fɔlɔ? N bɛ fɛ ka taa yɛrɛ. N bɛ tagali bolo kan. I bɛ tagali bolo kan. Awɔ. Baara yɔrɔ don a bɛ cogo di? A ka fisa. A ka fisa. Sisan kɔni alhamdulilayi. A taga bolo ka fisa. A taga bolo kɛ. A ka sara ko dun? Patron yɛrɛ ko ten tɔ n yɛrɛ kun bɛna tila ko nouvelle de di ma. A ko ni nin kalo in sara k'a bɛna lajɛ ko ka dɔ fara an sara kan. Awɔ. Ko nin kalo kelen dɔrɔn? O b'a la. I b'a dɔn ni baara tagabolo ka ɲi. O yɛrɛ de ka d'ale ye kosɛbɛ. Parce que a ka kuma yira n na k'a fɔ ko ale yɛrɛ y'a mɔgɔ caman labila. Parce que ale olu ta tile 15 ale y'a ye baara bɛ ka jigin ne quoi. Mais an mɔgɔ 3 de yɛlɛla ɲɔgɔn fɛ. Bon ko alhamdulilayi baara tagabolo ka fisa. Tiɲɛ yɛrɛ la o ko duman ye. I jija o ko fɛ dɛ. Ni maa kɔni y'a ka danaya ta k'a da i kan i jija i k'a bɔ a sira fɛ. I b'a dɔn mun yɛrɛ fɛnɛ diyara ne ye an muso 3 de ta ɲɔgɔn fɛ nka bi a kɛlen don ka ne bila olu bɛɛ ɲɛ. Donc e de fana kɛlen don olu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye. O tɛ foyi i ka baara kɔ kan o ye kɛcogo de ye maa i yɛrɛ de o. N'i bilala fɛn fɛn la n'i y'a kɛ k'a kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ta don i b'a dɔn ko a bɛ ɲɛ. Bon e filɛ nin niveau min na sisan donc i jija i bɛ dɔ de fara ka kuma o kuma barisa baara yɔrɔ ko man nɔgɔn i ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na mɛ ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na koyi n'i y'o fɔ i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ faamuya e bolo wagati min na ko e ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ye o y'a sɔrɔ dɔ bɛ k'i juguya a juguyaw fanga ka bon mais min kɔni ka gɛlɛn i ka se i ka baara la dɔrɔn ka na se mɔgɔ ma ka na foyi fɔ mɔgɔ la mais tant que n'i bɛ se i ka baara la Ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ i y'a faamuya i jija n'a ye dɔ fara i sara kan o ka ɲi kojugu o ka ɲi kojugu. Ne yɛrɛ tun bɛ k'a fɔ n ko ni dɔ farala sara kan an tɛ to ka malo bɔrɛ ta siɲɛ kelen kalo malo bɔrɛ an k'a bɛɛ ta parce que tɛmɛnen na an y'a kilancɛ de ta malo kilancɛ de ta kalo bɛ sa yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ ban f'an bɛ tila ka débrouiller tuguni ka taa détail san bon ne yɛrɛ kɔni fɛ ni wari dira ne bɛ kilancɛ d'i ma i k'o don balo la siɲɛ kelen. Kan o maloya bɛ ne la. Ayi mais tiɲɛ yɛrɛ la an ka to tan tɔ. Ka maloya mun na a to ne ka malo sa. E m'a mɛn ko furu ye sutura de ye adamaden i bɛ furu cɛ ma wagati min na n'o y'a sɔrɔ fɛn b'a bolo aw jɛra aw y'o fɛn dun fɛn a nana dɛsɛ bon a dɛsɛra wagati min na Ala kana se nɔgɔya e kan k'ale dɛmɛ de a bɛ ten
ne bɛ k'a kɛ k'i dɛmɛ de o kɔni ye ne hakilina ye Kamu ne tɛ se k'i sara sɔrɔ la dɛ Ala de b'i sara kɛ an den kelen Ala ka barika don Madina la Ala ka barika don a la i bɛ ka min kɛ ne nin waati in na tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'i sara sɔrɔ a ye ni ce n taa baara yɔrɔ la an tɛ se ka kelen ye karamɔgɔ bon non est-ce que an bɛna taa fan kelen fɛ bi yan i bɛ bɔ côté jumɛn fɛ bi ayi n kan ka taa Sufi ka fanfɛla fɛ ni Sufi kan ka taa ci la mais i tɛ jɔn k'i bila yen ayi a ka ɲi t'i ka ci la n bɛ n débrouiller awɔ ni Ala sɔnna ma ka tile yɛrɛ amina yarabi ka segin ni ɲuman ami k'an bɛn joli tɛ wuli donna koyi karamɔgɔ wagati dɔ la ma ani bi tɛ kelen mɔgɔ minnu bɛ taa mobili la baarayɔrɔ la bi kana ye ko bɛ senna tagama na wallahi foyi tɛ ni Aisha tere tɛ Aisha karamɔgɔ jigin karamɔgɔ y'a danbe bɛɛ bila karamɔgɔ y'a cogoya kɔrɔlen bɛɛ bila fɔlɔ karamɔgɔ ani bi karamɔgɔ kelen tɛ mais a mana kɛ ko o ko ye a bɛ ɲɛdɔn ni Ala n'a kira sɔnna ma Aisha grand sœur karamɔgɔ an sɔgɔma san sɔgɔma kɔri baasi baasi tɛ na dugu ɲuman jɛra wallahi nin ye bɔtɔ ye min sɔgɔra joona na n taara bitigi de la ok ne bɛna taa baara yɔrɔ la ne yɛrɛ kun mago bɛ la karamɔgɔ grand sœur t'a to ni nana a ye kuma jan tɛ a kɛra cogo di ne kun na kuma dɔ f'i ɲɛna n'a ma baasi grand sœur i ye ko min kɛ o don i kana siran ɲɔgɔn wɛrɛ kama diya ne ye dɛ o ye jumɛn ye o don ala e kan bɔ du falen jama la bɛɛ bɛ yen nɔ kan filɛ denmisɛnnin tɛ bilen a den yɛrɛ kɔrɔbayara sanga ni wagati den yɛrɛ ɲɛ b'a la fa ni ba tigɛ bɛɛ yɔrɔ a bɛ na image dɔ de Aisha Naam. n bɛ k'i wele o kuma bɛ mun na so kɔnɔ Terasi. o kuma mun b'i la bi Foyi tɛ na. don dɔ e bɛ na ne fo bi min ye dɛ Ka n'e fo. Don o don sɔgɔma ne bɛ bɔ n ka so kɔnɔ ka na e kan fo. I man buru don o don i bɛ na i fo i bɛ n buruja i bɛ n nɛni i bɛ kuma lankolon sugu bɛɛ fɔ n ma bi n fana y'a décidé k'i foli ye k'a to yen nɔ ten tɔ parce que nɛni nege tɛ ne na ne sɛgɛnna nɛni na ten. sabali sa sigilan filɛ nin ye cesse tɛ i ka n'i sigi Ayi a ka ɲi. Aisha i b'a dɔn ne kanu kuma fɛn min faamuya ne y'o faamuya sisan delili yɛrɛ don cesse tɛ i k'i sigi E tɛ kelen tɛ nɛni dɛ. Aisha Naam. i b'i yafa ma Ala i b'a dɔn ne tun bɛ fili de la ja ni sinamaw bɛnna fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna na ne y'a fɛn fɛn kɛ e la surɔ ne yɛrɛ y'an da ka miiri k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ ka ŋaniya ɲumanya ta ka e sɛgɛrɛ ne yɛrɛ y'o dɔn parce que den musomannin de bɛ ne bolo n'i ka mun kɛ mɔgɔw ta la o bɛ sara i ta la Aisha b'i deli kɛ yafa ma Ala kama kira kama ne y'a kɔrɔlen minnu k'i la i k'o bɛɛ kɛ ji bɔnnen ye an ka segin i n'a fɔ an y'a ɲɔgɔn dɔn sisan o kɔni ka di ne ye. Kan ne bɛ sogo de la wa ou bien ne bɛ jumɛn de la fɔlɔ. Aisha i tɛ sogo la i b'a dɔn ne nimisara n ka kɛlenw de la yafa ma Ala kama e yɛrɛ k'a ta ka da i ɲɛ kɔrɔ ne y'a baara sɔrɔ ne bɛ bɔ ne bɛ taga n ka baarayɔrɔ la e de bɛ kɛ du kɔnɔ yan nɔ e de bɛ sokɔnɔna kɔlɔsi wa ne den kelen min bɛ yan n'o y'an 2 den e de b'o kɔlɔsi an cɛ kɔrɔmuso bɛ yan nɔ jɔn de b'a hakili t'o la du kɔnɔ ni e tɛ bon n'a fɔra ne bɛ ka nin ko modèle ninnu bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ yɛrɛ la a cɛ man ɲi a ka di ne ye i ka yafa ne ma yɛrɛ de n y'a minnu k'i la a bɛɛ kɛ ji bɔnnen ye an ka segin an kɔfɛ Ala kama kira kama. N'i ko ten tɔ. e yɛrɛ k'a lajɛ e balimamuso de ye ne n'a sɔrɔ ne cɛ kun bɛ nin bɔ ɲɔgɔn kelen na a da i yɛrɛ ma a bɛ bɛn o ma wa a tɛ bɛn i ma yɔrɔ ko siro ko kɛra cɛman ye ne yɛrɛ de b'a ɲini fo ka taa fɔ min kɛra e tɛ fɛ k'i bolo i kanu wa kuma bɛ fɛn bɛɛ kan bɔli tɛ foyi ɲɛ ne b'a ɲini fɛ e kana bɔ bilen walahi o ye tiɲɛ ye dɛ. grand sœur i ka kuma diyara ye mais tiɲɛ yɛrɛ la ne tun ma nin kelen kɛ kanu la kanu tɛ changer o. a bɛ changer ka sɔrɔ a ma bɔ e ka kuma fɛ bɛ kanu filɛ nin kanu na hakili faamuya ka di n'i kumara fɛ a b'a faamuya. N'a mɛ problème t'a la n jo foyi t'a la siɲɛ wɛrɛ n bɛ n jija a t'a bugɔ bilen ok ne bɛna taa baarayɔrɔ la amina arabi amina arabi Ala k'o dugawu minɛ an na. Problème t'a la fili man jugu n tɛ segin kɔ de ka jugu ne yafari ma diɲɛ ne yafari ma lahara Ala k'an ka sigi Ala k'a diya Ala k'an nɔgɔw kun nɔgɔ. I komi n kan ka taa baarayɔrɔ la an yɛrɛ bɛ retard la n bɛ fɛ ka n ka wari di ma i ka n ka tobili kɛ. Problème t'a la n y'a mɛn. N'a mun ka di i yɛrɛ b'a ko i y'a mɛn. Ayi
Ni bɛ fɛ ka na min tobi e k'o fɔ dɔrɔn m'o tobi. Komi ne tɛ tilela duya nɔ a b'a kɛ mun ka d'a ye dɔrɔn a ko ye y'a mɛn. N y'a mɛn problème t'a la. Malo bɛ so kɔnɔ i bɛ malo ta so kɔnɔ y'a mɛn. Awɔ. Buramuso dɔ dun ka di bi. An sɔgɔma. An sɔgɔma. Buramuso. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ se. Hɛrɛ sira. Ala ka tile yɛrɛ. Amina. Ala ka sabali ɲuman kɛ. Amina. Ala ka kisi sabali. Amina amina yɛrɛ. Ala k'an bɛɛ sago d'a ma. Amina yɛrɛ. Ala kɔni y'o ye kɔni e bɛ kɛnɛma dɛ mun de bɛ kɛnɛma. Wallahi sigi mɔgɔ sɔngɔ an ka to ka munumunu. O ye tiɲɛ ye. Aw ko ka ɲi. An ka kow ka ɲi. baro la. Awɔ. Ɲɛnɛmaya ko tɛ wa. Awɔ o don dɛ. Ala k'aw kan bɛn. Amina yɛrɛ. Ala k'aw funu. Amina yɛrɛ. Ala kana nafili dɔw tiɲɛ. Amina. Ala k'aw n'aw cɛ kan bɛn. Amina. Ala k'aw kɔrɔ ɲɔgɔn. Amina yɛrɛ. Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'a ma. Amina yɛrɛ. Ala k'o dɔn n'awɔ. Nin kɔni nin ka ɲi yɛrɛ de. Awɔ. Tiɲɛ na ne yɛrɛ kɔntana de. Awɔ. Wallahi nin diyara ne ye bi sa. Absa. I bɛ kɛ ka taa te minɛ butitigi bolo. Awɔ. I y'a faamu i b'a fɔ ko ne ko ten. Awɔ. 16 heures wagati a bɛ teliya ka sigi yanni ka na. Problème foyi t'a la ɲaamɛ. Ala k'o yira. Awɔ. Aisha. Anam. I k'i hakili to u la dɛ. N'Ala sɔnna ma n y'a mɛn. Ni i bɛ du kɔnɔ yan nɔ a bɛ i n'a fɔ karamɔgɔ bi yan i n'a fɔ ne yɛrɛ bi yan nɔ i b'i hakili to o la i y'a faamuya Dina i ka Dina mara i n'a fɔ i yɛrɛ woloden ne kuma fɛn mun dɔn ne y'o de dɔn sisan e yɛrɛ ɲɛ bɛ Dina sisan nɔ Dina cawlen don a bɛ ka mara hakili de ko ne m'a dɔn wa a bɛɛ ye karamɔgɔ ka kɛnɛya Dina kɔrɔ parce que depuis Dina fitinin den wɛrɛ t'a bolo Dina kɔ a bɛ ka nin ko ninnu de kɛ Dina ka Dina kɛ den cɛnɛ musomanin dun filɛ nin n'i y'a Ni Ala mɔni min a bɛ taa n'o ye o ye tiɲɛ. O yɔrɔ in yɛrɛ de kɛlen don ka ne kɛ n'a fɔra den wɛrɛ tɛ karamɔgɔ bolo Dina kɔ. O ye tiɲɛ. Ɲɔgɔnya faamuyabaliya de kun nana ni nin bɛɛ kan mais an ka ko to Ala ma. N y'a faamu. N bɛ na. Awɔ k'an bɛn o la. Awɔ. N yɛrɛ bɛ taa baarayɔrɔ la. Awɔ ka se. Malo bɛ so kɔnɔ y'a mɛn. Awɔ n y'a mɛn. Awɔ. O tile yɛrɛ gana ne na. Nin da in moto bɔ de man nɔgɔn. Dina fɛnɛ bɔra. Barikala. Buramuso. N'an buramuso Nse. a kɛra cogo di buramuso Kan ne ma ne wele sɔgɔmada in na ko ne munna ko ne ma taa k'ale fo ka sɔrɔ k'a fɔ ko ne ka yafa ale ma k'ale ye min kɛ k'ale filila ko fili ka baara de don k'an ka segin ko ka ko ta u dakɔrɔ la ne ko n'a ko ten n ko problème t'a la banna e ma ban kɔni ne ma ban i b'a dɔn o don karamɔgɔ ye kanku bugɔlen kɛ fo bi kanku changera bugɔlen n'u sayara a ma n'o kun tɛ wale kanku tɛ tile a ma diya ne mɛ a sayara a ma yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin k'a bannen n'a kɔni seginna kɔ ka ban kɔni k'a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka min ye ko ɲuman tɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin kɛ ko problème foyi t'e fɛ problème bɛɛ ale de donc n'ale seginna kɔ dɔrɔn ne ka nisɔndiya o kɔni Ala k'o kɛ amina yarabi ne bɛna don so kɔnɔ n bɛna taa sugu la komi a yɛrɛ nasɔngɔ di a ye kanku de bɛ tobili komi a ko n ka ɲama k'a ka tobili kɛ k'a bɛna taa nouvelle duman e bɛna ka tobili kɛ awɔ i komi a ko k'a bɛna taa ka baarayɔrɔ la n bɛna ka tobili kɛ amina ne yɛrɛ bɛna bɔ yɛrɛ awɔ ni n bɛ taa ci dɔ la tiɲɛ na nin ko nin kɔni nin diyara ne ye yɛrɛ Ni sɔgɔma. Sɔgɔma. Jara tɛ joli. Dagawuli. Ça va? Ko tɛ cogo la. E ni fɛn ma sa. Wala kɛra fɛmɛ. Depuis o don na e bɔra ne fɛ yen. Walayi. Fɔ sisan. Ko ka ca an bɛ to baara de la. Sinon i ka appelé o. Mais a yɔrɔ karamɔgɔ bɛ yen ma sɔn ka taa. Sɔgɔmada in i b'a dɔn nouvelle dumanba de bɛ yan. Kana nin fɔ. N farala yɛrɛ de n ko n bɛna o f'i ɲɛna n ka moto jɔlen bɛ da la. Awɔ. I b'a dɔn Lalo makɔrɔ in n y'o de nɛgɛ sɔgɔmada in na dɛ k'a gɛrɛna k'a kɛ n teri ka yafa bɛɛ deli nin fɛ fo n bɛ n bolo fila da n kɔ n ka yafa ma Ala kama kira kama n ko ya minnu k'a la n ko ne yɛrɛ de jo t'a la. Dagawuli mɔgɔ bɛ yafa deli i sinamuso fɛ yan. A Jaratu n'i bɛ fɛ ka fɛrɛ i jugu ma i t'a kɛlɛ koyi
iba ki teri de o fana ye ne tiɲɛ ye dɛ bɛna mun kɛ Aisha la wallahi ne kan mun b'a dɔn i jori de sa ko u b'i cɛ yego ɲuman de kare kɔnɔ de ko kan k'u nɔrɔ ni ma ta da histoire la wa yɔrɔ dɛ mais kangu o don e kun ye mun kɛ n na dun o o fana ye jumɛn ne ko n bɛna n tɛgɛ di karamɔgɔ ma e sina ka ne tigɛ bugɔ a bɛ ndakawuli o fana digira e la ko jugu ye sa i ko tɛ sinon n kun bɛ ɲini ka dimi dɛ kana dimi o la amɛ awɔ n y'a mɛn karamɔgɔ ye ne cɛ tun bɛ cɛ de don yɔrɔ dɛ an tɛ pan ok n y'a mɛn n'i ye yɔrɔ fura san donc an bɛ taa n bɛ taa baarayɔrɔ la ka na awɔ ni nana dɔrɔn an bɛ taa i komi n yɛrɛ y'a wele kunun wula la nka n bɛ taa bi o ye problème t'a la awɔ inshallah somakɛ ka ko filɛ nin i b'a dɔn cɛ in ye kisɛ kelen fini ye a bɛ se oui a bɛ se a ka baara kɛcogo la kan i tɛ nimisa la i yɛrɛ ye dɔ y'a la furamuguni mun di ne ma ko n'o di karama ko n'o di karama kara ni ne kɛra i ko wulu n'a tigi de yan hali a tɛ fɛ ka Aisha ɲɛna ko ni Aisha n'a taara Aisha ka so kɔnɔ su fɛ kara bɛ se ka ne na ne da ko siɲɛ 2 siɲɛ 3 k'ale tɛ ka se ka sunɔgɔ a bɛ se a ka baara kɛcogo de la koyi non n'a ye fura d'i ma ayi i bɛ masaya sigi ala ma awɔ an y'a awɔ problème t'a la k'an bɛn o la daga wuli. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc à bord à fois quand comptalen ba de do Barça nga YouTube 100 000 abonnés soro. On dirait que an ya fois ana tuga mina mo ba de abonné. Donc o jara ko jugu. Mais alsa an ta fait Barça abonné ma kan ya fo 200 000 là. Donc du coup minu abonné, merci beaucoup. Donc alsa akona nyina ka cloche activé an ga j'aime surtout ga j'aime ta. Aba vidéo be view ba ke mais j'aime te ka kor la. Ni j'aime ma kor o ba to vidéo be bol alsa o be courage de en là. Donc o de là fait ba vidéo la je. Aïe j'aime ta, à la cloche à quoi abonné. Donc, à quoi 200 000 abonnés. Merci beaucoup. ne yɛrɛ tun bɛ k'e de wele sisan awɔ n tɛ n'i kuma labɛn hali bi wala n kun tilala koyi i tɛ changement bɔ a tɛ ka sɔn awɔ an ka taa awɔ sigi taa kolokolo ka don sini awɔ Salam alaikum. Waalaikum salam. Salam alaikum. Waalaikum salam. Karamɔgɔ. An nana. An nana? Awɔ. Tabarakallah. Ala. Kɔri baasi t'aw la? Baasi foyi tɛ yen. Somɔgɔw bɛ ka? Baasi foyi tɛ yen. Nse. A y'a bisimila. Baasi tɛ. N bɔra i fɛ yan. I ya baara o baara kɛ ka di yan. Kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ye dalamaga ye dɛ karamɔgɔ. Ne ka baara ninnu bɛɛ ɲɛna ne bolo. Tabarikala. Alhamdulillah, an filɛ nin ye don min na i n'a fɔ bi. Karamɔgɔ bɛ ne sagona da de fɛ. Ni ne y'a fɔ ni k'a bila wagati min na a bɛ se ka tagama. Ne m'a f'e de. Allah hakibaru. I b'a dɔn. Wallahi depuis ne ye fɛn na ne daminɛ. Ne lafiyara de. Alhamdulillah. Karamɔgɔ yɛrɛ kɛlen don ka Aisha ni bɛɛ siri ka da kunna. Nga o bɛɛ la courage bɛ dennin na dɛ. I b'a dɔn a yɛrɛ tɛ mɔgɔ sigilen. Courage b'a la kuma dɔw la karamɔgɔ ni bɛ to k'a fɔ k'a bɛ keleku. A b'i pari kuma dɔw la n'a y'i pari a bɛ démarche kɛ karamɔgɔ bɛ to k'a lajɛ kuma dɔw. I b'a dɔn ne bɛ fɛ ka mun kala yan. Ne bɛ fɛ i ka bana jugu de bila la. I ka lujura bana bila la n'i y'a ye i bɛ pari kɛ i bɛ se ka fɛn dɔ de kɛ i yɛrɛ o. Mais e bɛ fɛ ka bana jumɛn de bila la a sus? Karamɔgɔ jara ye. Ne bɛ fɛ i k'a ɲɛ 2 de minɛ a la. A kana yeli kɛ fiyewu.
o ta ko nɔgɔyalen bannen pewu wa kuma zangolo bɛ yan nɔ ne o tɛ ne yɛrɛ ka baara yɛrɛ wa zangolo mi dɔn wallahi ne b'a dɔn cɛ mun ye o ye ko gɛlɛn ya i sigi ka n lajɛ sisan n bɛna fura dɔ d'i ma bi i b'a funfun so kɔnɔna na dɔrɔn bana a ɲɛ bɛ fin k'a funfun du kɔnɔna fan fɛ du kɔnɔna na dɔrɔn a ɲɛ bɛ fin karamɔgɔ n'o kɛra o bɛ diya ne dɛ nka langari kɔni b'a la kɔfɛ langari b'a la n y'a faamu i y'a faamuya awɔ nin fɛn in filɛ nin k'i hakili to a la dɛ n y'a faamu i y'a faamuya n y'a faamuya i bɛ taa dɔrɔn n'i donna so kɔnɔ i b'a funfun du kɔnɔ dɔrɔn awɔ o mina kungo t'e la karamɔgɔ ne yɛrɛ kun nana n kan ka 2000 de karamɔgɔ i b'a dɔn e kun ye fura min di ne ma fura in ɲɛna toro depuis ne ye fura in kɛ n cɛ kɔnɔ a bɛ yala ne nɔfɛ i b'a fɔ wala ni ne ko fɛn o fɛn a tɛ foyi bɔ ne ta la a tɛ foyi b'i ta la wallahi ne m'a i sara sɔrɔ koyi ne m'a f'i ɲɛna depuis n'a dɔn wa i to dɛ ne suma zangolo fɛ yan nɔ a foyi tɛ tiɲɛ ne fɛ i bɛ se i ka baara kɛcogo la yɛrɛ siga foyi t'a la Ajaratu ne kun ye 2000 bila nin kɔnɔ a tɛ yen 3000 de kun bɛ ne kun na ne bɛ 1000 na a tɛ yen fɛn min Aisha de tɛmɛna ne ka soda la sɔgɔmada la wallahi Aisha de ye ne ka wari ta yɔrɔ de i t'a f'i ka ɲɛ a t'a kɔnɔ karamɔgɔ ni minɛ ta o gɛlɛyara o tɛ foyi kɛ sinamusojɛ bɛ ayi a ka ɲi tantɔ a tɛ foyi kɛ ale ma ne ta de ta ni Ala sɔnna ma ale fɛnɛ tɛ se ne na yanni diɲɛ wuli cɛ karamɔgɔ ne kun bɛ n'o de d'i ma ni Ala sɔnna n bɛ 1000 ci ma n'Ala sɔnna n bɛ 1000 ci ma n'Ala sɔnna inshallah furamugu in kɔni i y'a fɔ cogo min i y'a bila i ka sagi kɔnɔ awɔ taa kɛ n ta kɛcogo la dɔrɔn ni Ala sɔnna ma i k'i sigi k'a lajɛ ni n'a falenna min na i bɛ n wele i b'a fɔ ni Ala sɔnna o bɛ diya n ye kosɛbɛ i y'a mɛn awɔ n'i y'a ye i bɛ pari kɛ i ɲɛ 2 de bi ko la n'i y'a ye i bɛ suyɛni kɛ i ɲɛ bɛ ko la de ne bɛ nin sigi a sendikɛ kɔnɔ walayi karamɔgɔ an ta zangolo fan bɛɛ ayiwa a k'an m'u fo mais ne ka patron ka ko kɛ i kun y'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛna fura dɔ di o ka ko la pour que o fɛnɛ bɛ se ka minɛ ka diya nɔ nka o ma kɛ dɛ karamɔgɔ tiɲɛ don ou bien ka taa ka na i bɛ taa ka na n y'a mɛn i b'o ko o fura ninnu labɛn ni Ala sɔnna ma kɛ m'u furaw labɛn yiri nin de ma sɔrɔ fɔlɔ n ye n ka kalanden dɔ ci o bɛ na ni yiri ye bi sini i bɛ na ni Ala sɔnna ma karamɔgɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ hali sini ni ma se ka na minɛ ni yiri in kɔni nana a bila ye ni Ala sɔnna ma don wɛrɛ n bɛ n'a nɔfɛ i komi an ka sisan yɛrɛ wariko gɛlɛyalen don dɔɔni kalo tɔ man jan tuguni i y'a faamu awɔ a k'an m'u fo n'a mɛn Jaratu alhamdulilayi koyi awɔ i sigi kɛrɛ kan k'an bɛ fara Dia bilang ke dia ni boleh. Oh, c'est chaud wallah. Ngulon chauffeur toro wa. Maybe na binkanga minga madon wa. Ça va. Mais ça va tout godi. Ni mo ne bota mun kɛra. Tete bla ndi bugo to godi. Bien bla ke wele. Ne wele wari ko ci dɔ de fana ne b'o ɲɛnabɔ o ma ɲɛnabɔ e bɛ ka ne bugɔ tantɔ. Cɛ me dɔ sa cɛ aw sa cɛ ko nege bɔra a bɛɛ na la cɛ ko nege bɔra o. N'a fɔra ko e bɔra ne deli wari la ne y'o d'e ma bi e ko fo ka na 1000 ne ma ne b'o ɲɛɲini ne bɛna dɔrɔn e bɛ ne bugɔ. Cɛ ne fɛn ko kanu ko ye wari ko de ye koyi. N'a ti ɲɛ an ka ko in dabila o. An ka dabila bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ. K'a dabila wa? Aw sɔrɔ tɛ de. E k'i yɛrɛ sɔrɔ wallahi. Ayi i kun ye wari mun na i kun ye wari ko min fɔ n kun b'o de ɲɛɲini. Ɔ fɔ dɔrɔn. Awɔ a ɲɛ sɔrɔ la. Ok mi wele. O ye tacogo bɛɛ yan. Cɛ Ala kama sa mi wele sa bila k'e wele a mi wele wa. Ni masa jabaru ne ta tiɲɛna koyi.
wallahi inte gansa la ilaha illallah nene absa de tan kata wari ni manma ko ntirgi toro wala kano didor ala tini dala kan yere la meble wan din flan yere fena kuy ninte gansa ala ne bi deligani bon kon na koy masas no bali nyabe ko bela Tiens. Non, c'est pas la peine, wallah. Est-ce qu'il y a atteint nyana ko danga benako? Sagora fe kanu? Non. Mais nga bilebe mine kata do bugotinu na ko fe quoi. Apena la ci. Donc bi ay midi watan. Est-ce qu'il y a atteint ngono ko Moussa va faire canou? Non, jamais fait ça. Quoi? Non, jamais dans la vie. C'est ça. Wata na ça. Bi waworo? Ay. Bi waworo di dinama. Bi waworo di dinama. Nyere ba wa flata. Don wa flato yi. Buya famera. Ntano ye fe quoi. Gracias. Allah. Na mo tiani. Alhamdulillah. Mo ko shitia. Ni yɛrɛ de ɲɛna ni ne ka laɲini sabatilen ne bɛ nin yɛrɛ de kɔ. Ma fɔ ko ka furamugu in fufu dukɔnɔna fan bɛɛ de la. Nasira ye ɲɛjan ko tɛ ninnu fɛ. N'a tɔ ten n bɛ t'o funfun a ka da la. Sunɔgɔ la. Asa. Ha? Mumila. Wala kunkolo de ma fara ko na. O jugara nare. Adu natalo. Awo abiga ntimi. Nyera be blene no. Wala ko fena bi na o be ya. Allah akibar. Ni musokɔrɔba jula kulisi fini lajɛbɛ. E ni ala n'a kira cɛ n'a fɔra e dɔgɔnin de ye karamɔgɔ ye. I tɛ fini ɲɛnama don. Ɔrɔbu sotelen de bɛ bɔ fo kare ni kun ni kun. Al'o donna cɛmisɛnninw bɛ ka nin ɲininkali kɛ ne na. Ko bogotigini mun b'an fɛ yen k'o bɛ yan. Sakɔrɔ n'a bugasa ko bogotigini. Aw bɛɛ bɛ yan bila hali mɔgɔ t'aw fa ɲɛna walayi. A bɛ yan bila. Mo segana wo nyeti fuiri na. O gidonda. Mbramso. Na mbramso. Dumuni mama. Awa mona mina. Ali gana dumuni doja farmandi la don. Wala ne la tla to billa ne ndari de. Wala ne la segane bare. Momela. Wala en farne mun kumulu be. Oh nyame mena dugun taran.
Muramso. Agrato. Muramso. Ah. Mais te fo la Muramso. Tu mets. Muramso. Mungera. Très bien, dame de la. Kalenye. Il m'a fouillé à la folo. Muramso. Muramso ko ne enya te fouillé là. Ah nanye. Muntonala. Muramso enya wa. Il m'a sa nanye. Muramso nya te fouillé là. Muramso ni sigi. Muramso nya te fouillé là. Oui. Muramso. Anya te fouillé là. Muramso nanye. Muramso ni sabare là. Muramso nya te fouillé là. Muramso ni jasa. Muramso Nya te fouillé là. Karamo wele sa kan ay sa kule dabla sa. Anu nya te fouillé là. Ne mu ala. Karamo wele sa. Redi fu tere ko Muramso nya te fouillé là. E bi sabare la Aisha. Muramso nya te fouillé là. Muramso nya tala. E de tala. Nyentala. Ala ne mu ke ala la. Muramso abebana. Abebana. Muramso. Ne mu ke ala la. Allah akbar. Ala. Karamo telepon ta. Allô? Allo Karamugo. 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 Mane. Aisha mane buga Aisha de nyamina nala. Wala Aisha de nyamina nala Aisha hina bare benena. Atelega na sanzanga tane dodol sula. Karamugo. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura cinéa. Donc aga blog kuna sisa i jonga nyefo aga famille. Donc cinéa ale ni fantaya ni ala sonama o de bina continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka filmw na. Merci beaucoup, ciao ciao.